Bi sibiri don ye avril kalo tile 11 san 2026 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni setelimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna jɛrɛ min n'a bɛ to ka kɛ n'u k'a ma ko session ordinaire ale baaraw bɛna dayɛlɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ min ye avril kalo ta de ko don n'u k'a ma ko session d'avril 2026 ayiwa a bolodalen bɛ ka bila tɛnɛ avril kalo tile 13 san 2026 an ka ɲɔgɔn lajɛrɛ min bɛ yen n'o ye CICB ye ayiwa so min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen bɛ Jelibaba Sisoko a bɛna kɛ yen nɔ de nɛgɛ kanɲɛ 16 wagatiw la. Halisa an bɛ to ni jamana kunkanko kibaruyaw ye Mali la yan nɔ a jirala k'a fɔ min ye sefa wari miliyari 4 ɲɔgɔnna o de labɛnnen bɛ ka bila min ye samiya natɔ in kɔnɔ walasa ka se ka sanji ka tiɲɛniw kunbɛn ɲinan san 2026 o kɔnɔna la. Bamakɔ yan nɔ ɲɔgɔn ye dɔ bolodara avril kalo tile 10 san 2026 mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ taji donni ka bɔ ani minnu bɛ don n'a ye jamana kɔnɔna na u ka ɲɔgɔn ye in kɛra sababu ye ka min ye tajiko donni an ka jamana kɔnɔna na ka fura caman sɔrɔ a la. Jumadon avril kalo tile 10 san 2026 min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye général d'armée Asimi Goïta ale ye Marɔku olu ka lasigiden min ye Nazer Burita ale ye o bisimila nana o ye Mali ni Marɔku ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnyaw a bɛ don o hukumu de kɔnɔna la. Nin wagati in na an b'an kunda kɔ ka kunnafoniw kan kunnafoniyaw ye a jira k'a fɔ ko min ye Marɔku ye ale filɛ nin ka min ni a bɛ fɔ min ma ko AVM ale ye o ta ko bɔ min ye maliden minnu bɛ n'u bɛ Marɔku jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ min ye kalan taasira n'o ye burusiw ye o 300 k'o ta k'o di Mali kalandenw ma u ka se ka taa kalan kɛ Marɔku jamana kɔnɔna la nin waleya ninnu taara point de presse dɔ de senfɛ min kɛra kununko juma avril kalo tile 10 san 2026. Diɲɛ wari marasoba min bɛ yen n'o ye Banque mondiale ye a filɛ nin ye ka baara belebeleba dɔ sigi sen kan baara min bɛ yen nɔ ni baaraɲɔgɔnya don min bɛna tɛmɛ jamana damadɔ Mali b'a la Burkina Faso Niger ani Tchad olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ san 2026 ka taga bila san 2031 na diɲɛ wari marasoba n'o ye Banque mondiale ye a ka nin nafolo kasabi min bilalen filɛ nin ye sen kan a bɛna don ɲɛtaga baaraw de la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Burkina Faso ale jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko min ye dugukolo ye n'o ye terrainw ye o dagalen tɛ bilen ka di jamana ka den wɛrɛ ma n'o ye étrangers ye Burkina ale dugukolo sanfɛ i b'a fɔ kibaruyaw b'a ɲɛfɔ cogoya min na ne bɛ n'an sigi bi an ka kunnafoni sentelimaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.